الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولسا أسلموا أنزغيرا هير الله على كهولي هير الله أم بميني على فهير الله على كوكاني جمانا مالي على كمالي كيشي قبل يبان ويجويلا على كاتاني فه dugu ye jadala sira kɔrɔ ye ala k'a bama ala k'a jidi naba cɛmanw ni musomanw ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye kira Muhammadu Mustafa bonya kama sol ala rasulu silamɛw namoro ye Chine, le 25 décembre l'année 2020. Ambe Mali jamana kono. Ambe Kulukoro marabolo la. Ambe Banungo. Ngolobugu commune na. Dugula min to e sira koro jedala. Aga garbu kani bangena yane nga dugu ye Badra Ali yan yɛrɛ de do an ye layidu di u ma nka mina ala kira bangeni ɲɛnamaya an ka dugu la ya nin ye a sigiko filanan ye Mawludu Nabawi n'o ye kira sallallahu alaihi wasallam o ka ɲɛnamaya ani kira jogo ani kira bange cogoya ana bange waati k'o ɲɛfɔ Mawludu bɛ kɛ dugu o dugu la ala ka nɛɛma tɛ ban ye sabu ala ko ala ye diɲɛ da ala kira de kama diɲɛ nɛɛma ni diɲɛ balo ni diɲɛ masiba bɛɛ ye ala ni kira ta ye n'a kɛra ala ni kira fɛ ala bɛ don ani balaw ni masibaw cɛ n'a kɛra ala ni kira fɛ ala bɛ nɛɛmaw dayɛlɛ ka ɲɛsin an ma nka nɛɛma bɛɛ tɛ wari ye nka wari b'a la Mawludu nafa minnu b'a la a bɛ na ni bɛn ye dugu kɔnɔ Mawludu a bɛ na ni hinɛ ye dugu kɔnɔ Mawludu a b'a to mɔgɔw yɛrɛ de bi ala ka kira yɛrɛ de dɔn mɔgɔ man ka tugu mɔgɔ la i tɛ maa min dɔn anw ye misiriw de fa k'a fɔ k'an tɔgɔ ye ko silamɛw mais anw tɛ kira Muhamadu dɔn o de ye kabako ye
jama in na ya mɔgɔ si tɛ ya min tɛ se ka diɲɛ joueur mɔgɔ 5 tɔgɔ fɔ o tɛ yen jama in na ya mɔgɔ tɛ ya min tɛ Mali caatiri den dɔ tɔgɔ dɔn mais Ala ka kira jogobaw Ala ka kira ka ɲɛnamaya Ala ka kira bange cogo a musow a denw olu ma dɔn wa anw ko n an ye kira ka mɔgɔw hakilitigi yɛrɛ ka tugu mɔgɔ kɔ i tɛ maa min si dɔn ka mobilitigiw taatɔ ye dɔrɔn ka tugu ko ka taa ten o de kɛra anw ka diinɛ ye an ye mɔgɔw taatɔ misiri la ni forokiya ye an yɛrɛ ye dɔ sa 600 don k'o don an kana an ye kɔlɔsi sa 100 ka fugula sa 60 an yɛrɛ taara misiri la an y'a ye u b'u senw ko k'u bolo ko an yɛrɛ y'o kɛ nka misiri yɛrɛ ka laɲini ye min ye an mago t'o la misiritigi y'an ɲini k'an wele ka na min ma o t'an ka sira ye o de gɛlɛya filɛ an kan a ye to an ka kunu an ka segin diinɛ yɛrɛ ma bangera min na dɛ o de ye diinɛ ye ni segin kɛra ye gɛlɛya bɛ wuli diinɛ bɛ faso jɔ nka anw ka nin diinɛ in tɛ pɔri ɲɛ faso ɲɛ cili kɔ anw ka nin diinɛ in o ma se ka tiɲɛ fɔ faamaw ye anw ka nin diinɛ in o ma se ka tiɲɛ fɔ moriw ye anw ka nin diinɛ in o ma se ka tiɲɛ fɔ denbayatigiw ye anw ka nin diinɛ in o ko de k'i k'i sen n'i bolo ko i tɛ turu i ye silamɛ ye o de filɛ k'an ka jamana datugu ta n'an seginna jogo ma n'an seginna danbe ma n'an seginna laadiriya ma Ala kira jogobaw n'an y'olu ɲini k'o dɔn bilahi jamana gɛlɛya bɛ ban amin silamɛya ye bɛn diinɛ ye silamɛya ye laadiriya diinɛ ye silamɛya ye jogoɲumanya diinɛ ye silamɛya ye ɲɔgɔn minɛ diinɛ ye la division n'est pas la religion farafarali tɛ diinɛ ye mais e ka karamɔgɔw lamɛn e ka wajulu lajɛ bani kiritigi ɲɔgɔn lagosi ɲɔgɔn sabote taabolo défend parti dɔrɔn Ala ka diinɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ dɛsɛra ka fɔ bɛɛ bɛ ka balo cogo ɲini kana jigi karamɔgɔw la karamɔgɔw ne ye nin fɔ ye n ko n'an ma baara kɛ n'a tɛgɛ 2 ye a bɛ balo kufinw da la ni kufin y'i balo i b'a sago fɔ dɛ karamɔgɔw ne ye nin fɔ ye n ko n'an ma baara kɛ a bɛ faamaw sago fɔ ni faama y'i balo ni faama ko min i b'o kɛ hali ni baasi don karamɔgɔw foyi tɛ se ka karamɔgɔ in dilan ni baara tɛ karamɔgɔya tɛ dɛ jamana tɛ jɔ fɔ baara dugu tɛ jɔ baara du tɛ se ka jɔ ni baara tɛ ala ne jugu sɛgɛn ne tɛtɔ sisan ne jugu hinɛ de ye minɛ banuŋɔkaw n'a bɛ mɔgɔ kɛlɛ a ye fugari ɲini k'o kɛlɛ a ye baarakɛbali ɲini k'o kɛlɛ walahi a bɛ s'o la hali ni moriw ma wele baarakɛla i tɛ se mɔgɔ min bɛ balo n'a tɛgɛ 2 ye jugu tɛ se i tɛ se fo k'i sa hali ni jinɛw farali kan o tɛ se jinɛw ka misɛn a bɛ karamɔgɔ fɔriw de kɛlɛ a bɛ karamɔgɔ fɔriw kɛlɛ anw tɛ se gosilen don an faso kɔnɔ ani an fa jamana kɔnɔ sabu mun na u tɛ foyi kɛ diɲɛ baara la ka garisɛgɛ ɲini anw yɛrɛw tɛ min kɛ ka ɲinini kɛ mais ka ɲinini kɛ ni n tɛgɛ 2 ye halala k'o ɲini k'o du ka sigi tabali kan ko kɛ e sago fɔ kuma ye jɔnni ka mɔgɔ ye ba
n bɛ tɛmɛ jugu ka tɛmɛ n'a ye olu ye bandi chef ye anw ye acteur ye n'olu m'an nɔgɔya an tɛ courage sɔrɔ a y'a di a kan minnu bɛ ne dɔgɔya a ye tɛmɛ n'a ye dɔrɔn a y'a wa ma kanuɲɔgɔnw ne y'o fɔ a ye siɲɛ caman n'a ye ne fa ninnu nɛni k'a mɛn a y'u to yen n'u ye ne ba ninnu nɛni a y'u to yen n'u ye nɔgɔya a y'u to yen n'u ko n donna mɔra a y'u to yen bilayi ala kira ko waati bɛna a tɛgɛ da bɛɛ kan le juge qui ne ment pas c'est l'État kiiritigɛla bɛɛ bɛ nkalon tigɛ a bɛɛ juge bɛ se ka fili u bɛ se ka nkalon tigɛ polisi bɛ se ka fili a bɛ se ka nkalon tigɛ mais ko kiiritigɛla min tɛ fili k'o ye waati ye an tɛ sa abada fɔ ala ka tiɲɛ de bɛ ne n'o cɛ waati n'i ye fɛn wele i yɛrɛ la mɔgɔw ɲɛna i tɛ min ye i labɛn ka malo kɔnɔ wajuli walada tɛ sɛbɛn ka d'aw ma anw bɛ kɔrɔnɛ ta de lajɛ ko fɔ karamɔgɔ dɔw bɛna dugu la a bɛ f'i ɲɛna de i bɛ wajuli kɛ nka kana kuma nin kan dɛ o yɛrɛ de bɛ f'i ɲɛna wa n'i kumana o kan i bɛ bo kɛ a y'a tulo majɔ n bɛna ala kira bange cogo fɔ a ye ka kira muhamadu ka mawuludu dalilu minnu b'a la k'olu d'a ma komi nɛnɛ ka bon mɔgɔw ta yɔrɔ ka jan wa mɔgɔw sɛgɛnna an ko an bɛ a tigɛ ka surunya dɔɔni gɛlɛ ala ka fusa fɛn ma k'a la ye d'abord an bɛ an ka dugutigi fo k'a barika da an ka dugutigi sirakɔrɔ jɛdala dugutigi sɛnw filala dugutigi sɛnw jurala dugutigi dongaw ka dugutigi jɛkɔ dugutigi an b'o fo ko barika da dugutigiw ala ye koba k'aw ye ala ye wasa belebele kɛ aw ye an kun bɛ to ka fɛn min ye télévision la hali an t'a bɔ yɔrɔ dɔn n'i y'o de sigilen aw ka dugu la a den ala ye ko k'a ye an kun bɛ wajuli lamɛn de arajoso la f'i b'i kɔnɔ guwan jɔnni ka mɔgɔ don mais ka n'o ye i yɛrɛ ye den min wolo ne faso aw ni ce a ye ne kanu ala kama ala ka hɛrɛ kɛ ni n'aw ye n'an